Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alimami. Ah. Somɔgɔw? Baasi t'u la. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. A b'a kan? Alhamdulilayi. Kɔri baasi t'a la? Baasi foyi tɛ yen. Madame denmisɛnninw? Baasi foyi t'u la. Kɔri baasi t'u la kɔni? Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulilayi. Alhamdulilayi. Anba. Bisimila. Ah saha. Ne dun a bɛ yen? Ah a bɛ yen, baasi foyi t'a la. A b'Ala tanu. Alhamdulilayi. Anba. Bisimila bisimila. Ah komi cikan teli don. Ah? Awɔ cikan teli don. Ahan. Madu ye n ci. Madu jumɛn? Segu ka Madu. Ahan Madu. Awɔ Madu de ye n ci ko ka n'a ɲɛf'i ɲɛna. Ahan. Ko n'Ala ye sini jira n na ko denkundi b'a fɛ yen. Jɔn ka dɔnkili? A yɛrɛ den. Ahan. Awɔ. Komi muso ka jiginni ni seli bɛnna. Ne yɛrɛ hakili la n ko bɛna taa den tɔgɔ da misiri la. N k'o ye ko in bannen ye o. O ko ma se ka ɲɛ sɔrɔ. A bilala sini na. Ko n'Ala ye sini jira n na. Sini sɔgɔmada fɛ. An bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Aa ni dɔnkili ko don o ye hɛrɛ ye. Ala ka sini jira n na. Amina yɛrɛ. U fɛ ka Tarawelelakaw ni Jaralakaw wele quoi. I y'a ye sa. Tarawelelakaw ani Jaralakaw olu bɛɛ de bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Jaralakaw ta ka jugu ko in na kosɛbɛ dɛ. Olu ka sɔko tɛ dɔɔnin ye. O tɛ dɔɔnin ye koyi. Olu m'a sɔ ye ka ban f'u bɛ talon talon. Ami. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. An b'a kɛ ten. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ala ka sini jira n na. Ala ka sini jira n na. Amina yarabi. Aba. Aba. Bilaja? Kɔri baasi t'i la? Baasi la kɔni. Baasi bɛ n na. Baasi bɛ n na. Cogo di tan? Sɔgɔmada in wulila, n ko maramu kan ka fini kala. I y'a mɛn, n bɛna taa tɔnjɛkɛyɔrɔ la. O ma se ka kalan fɛ. I m'a ye a denw bɛ yen, sen tɛ ka kɛ fɛn ye. Sɔgɔmada in wulila, k'a kan ka fini kala, o sen tɛ ka kala fɛ. Awɔ. N ko wulila, n bɛna taa tɔnjɛyɔrɔ la. I m'a ye sigida cɛw bɛɛ lafiya mɛnɛ. A dɔw bɛ yen, o sen tɛ ka kɛ fɛn ye. Baasi bɛ n na dɛ. Baasi bɛ n na. Bilaja, e fana ka sabali sa. Fini kala dama. E tɛ taa si ka ba fɛ i ka taa kala ye. I m'a ye sigida cɛw bɛɛ lafiya mɛnɛ. Bilaja. Muso ɲuman sɔrɔ de b'o kɛ. O fana ye tiɲɛ. I m'a ye a sen tɛ k'o kɛ. Nka e ka sabali, i bolo da i dusu kan. Nka ci bɛ n bolo. Ci telima don. Madu de ye n ci. Madu jumɛn? Segu ka Madu. Ko n'Ala ye sini jira n na ko denkundi b'a fɛ yen. Denkundi? Awɔ. Sini? Sini. K'Ala k'o jira n na. Amina yɛrɛ. Jaralakaw ka fɛn bɛ yen. O Jaralakaw. An Jaralakaw. Camanba. K'Ala sini jira n na. Amina yɛrɛ. N'Ala sɔnna an bɛ kɛ. Awɔ. An bɛ se. An b'a kɛ ten. N'Ala sɔnna. N'Ala sɔnna. Awa. Cɛkɔrɔba yo i bɛ dɔn na sabali sa cɛ. Bina kɔrɔba la kuma sabali sa. Kɔrɔba la ko ma. E yɛrɛ b'a dɔn an ka burusi kɔnɔna na yan nɔ. Arajo de bɛ mɔgɔ ɲɛnajɛ. Ma. F'i ka tugu a. I y'a ye. Cɛ i kun kɔrɔbayala nin ko nin ma sa o dabila ni denmisɛnnin ka kɛ tan ni denmisɛnnin nana i sɔrɔ nin na sa a bɛ ɲɛnabɔ cogo di. Bon denmisɛnnin tɛ bɔ nin fɛ. Denmisɛnnin tɛ bɔ nin fɛ. Hali an tɛ ɲɔgɔn fo. Somɔgɔw kɔni baasi foyi tɛ. Aa Bina kɔrɔba ne ko ɲinan foro ko kunnafoni bɛ cogo di. Kunnafoni cogo di i n'a fɔ jumɛn. Bon foro yɛrɛ position na quoi. Jabako la. Awɔ. Bon e yɛrɛ b'a kalama cɛ ne ka foro ta nin tɛ ten sinon o sanjan na ne ye jaba min sɔrɔ a dugula jɛni na dugu kɔnɔ yan. Bɛɛ b'a kalama. N'Ala ma bɔra bɛɛ bɔra a kalama. Bɛɛ b'a kalama. Ne ye jaba min sɔrɔ a ma dugu maa si la. Awɔ. Pilasi kelen kun bɛ bɔrɛ 15 de bɔ a kɔnɔ. O ye tiɲɛ o ye tiɲɛ. N ma dugu i la o. Ne yɛrɛ ka salon jaba ɲɛna dɛ. Tɛgɛnin kelen bɔrɛ 98. O ye nkalon ye. Sɛbɛ o ye nkalon ye ka jaba nana anw ɲɛna yan. Nkalon na. Jaba nana bɔrɛ 3 de kun ka na. E hakili bɛ jaba min na o tɛ o. E hakili jaba dɔ nin ko don. Jaba dɔ jumɛn? Mun danna o san kɔfɛ quoi. O san kɔfɛ o ta kun tɛ bɔrɛ 15 yan. Awɔ tiɲɛ don. Sabali sa. Ɲinɛ na dɛ ɲinɛ na. Cɛ an ka ɲɔgɔn mɔgɔ filɛ sa. Ɲinɛ na. Jaba kulo joli a ka yɔrɔ la sisan? Jaba kulo wa? Bon ne bɛ fama ma waati min na kɔni. Ala ye sigi 450 kun tɛ. 450 wa? Tiɲɛ na dɔɔnin b'a la fɛ sinon an da ye 550 de ye. 500? Ani 50. N kalen n'Ala la. Awɔ bɛɛ b'a kalama bɛɛ. Mamadu. Bayi. A bɛna kɔrɔ wa? Baasi tɛ. Awɔ. 550. 550 n kalen n'Ala la. Dɔw bɛ ka ɲini 600 yɛrɛ la. An na taa an ka jabaw feere. Ne na tila k'a fɔ n muso ɲɛna ko a k'a ka jaba in bɔ an bɛ taa n'a ye parce que dɔɔnin b'a la. E muso wa? Awɔ. N b'a f'a ɲɛna. N'i b'a bila ka taa fɛn mɔgɔw fɛn ne don waati min jaba a bɛ prix de sɔrɔ wa? Mɔgɔ. Ne yɛrɛ bɛ jaba ne yɛrɛ bɛ jaba san awɔ. Ne bɛ jaba. O daminɛ na o mɛnna de. Mamadu. Kunun ne bɛ jaba san. Mamadu cɛ sabali sa. O daminɛ na a mɛnna. Ne b'a daminɛ kunun o de. Awɔ. Baasi t'a la n'a fa ɲɛna. N bɛ muso ka. N ka denmisɛnninw bila sisan u b'a fa ɲɛna. Awɔ ne bɛ muso ka ne bɛ muso ka jaba yɛrɛ de san. Taa n'a takisi la quoi. N y'a faamu. Taa n'a takisi la. N y'a faamu. Baasi tɛ. Alaikum. Wa alaikum salam. Binakɔrɔba. Kɔri baasi la. Kɔri baasi t'a la. A bɛ yan dɛ. Alhamdulilah bɛ. Baasi foyi tɛ walayi. A yɛrɛ kɔni. E yɛrɛ Binakɔrɔba ne bɔra e fɛ yen ne bɛ yen fiyewu. A bɛ kɛ cogo di? Ka bɔ Madu fana fɛ yen. Ma Madu fana sɔrɔ. A bɛ kɛ cogo di? N'i ma bɔ du kɔnɔ ka to ka n'i lafiya nin yɔrɔ in na i t'i lafiya quoi. N'i bɛ du kɔnɔ ba 20 di yan ba 10 di yan ba 30 di yan mɔgɔ kelen bɛ se ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ. A yɛrɛ de ye cɛkɔrɔba lankolon ye. Ne tɛ se ka sigi n ka so fiyewu. N'i sigi mɛ sɔnni madamu min na malo banna ɲɔ banna nasɔngɔ kirita maa bɛ si k'o la. I si k'o bɛɛ ninnu. Ya o ye cɛkɔrɔba lankolonya de ye. Cɛkɔrɔba mana kɛ cogo o cogo. Cɛkɔrɔba mana kɛ maa lankolon ye. I kana na k'i bɛna n dɔgɔya dɛ. I kana na k'i bɛna n dɔgɔya dɛ. O tɛ ne nakun ye. Ne nakun ye min ye. Ko n'Ala ye sini jira n na. Sini. Sini. Madu ko denkundi b'a fɛ yen. Madu jumɛn? Madu jumɛn? Segu ka Madu. Segu Madu. Ko denkundi b'a fɛ yen. Tabarikala. Tabarikala. Madu sɔ sɔngɔ y'o fɛn na dɛ. Sɔ. Sɔ b'a la. K'u bɛna sɔ dumanba kɛ a n'a sogo. An ka cɛ. An ka fɛn Nin y'an ka ko ye sini. Nin y'an ka ko ye sini. Tarawelelaka ninnu Jaralaka ninnu. Komi ne yɛrɛ ka teli. Ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Sini denkundi ko in dun. Nin y'an ka ko ye sa koyi. Ko sɔ. He sini kɔni. An n'a yɛrɛ mugu ye. Hali ne ti tila ne ti daraka dun. Awɔ. Cɛ e ta na juguya. Cɛ an bɛna arajo nin k'a la o ko la. Cɛ sabali sa an ka arajo nin k'a la sa. An ka arajo nin k'a la sa. I kelen n'o ko la. Ne y'a fɔ e ye cɛkɔrɔba lankolon. E cɛ o y'a talen cogoya bɛɛ. O y'a talen. Ayiwa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini. N'Ala sɔnna ma sini. A tɛ kɛ basi ye ko a nana dɛsɛ. N'Ala sɔnna. Sini. Ne yɛrɛ kɔni nana ni sɔ tasa kelen. Ka n'o di n ka madamu ma. Jara. Sini ta ye kɔni. Jara. Kɔrɔba kari. Alihamudulilayi. Sini sɔ ko ye kɔni. Ne yɛrɛ ne ma taa la maa na sunɔgɔ su in na o. N bɛ pressé dugu ka jɛ. N'Ala sɔnna ma. An la dugutigi. Alhamdulillah. A bɛ kɔri baasi t'a la. Dugutigi a kɛra fama ye. Kɔri baasi tɛ kɔni. Anba. Baasi tɛ. Madu de ye n ci. Segu ka Madu. Ko n'Ala ye sini jira n na ko denkundi b'a fɛ yen. Awɔ. Denkundi? Madu yɛrɛ kɔni. Wa Tarawelelaka ninnu y'u denkundi de b'u fɛ yen. Wa Madu yɛrɛ kɔni a y'o ye ko ale t'a den bɛɛ dɔn ka ban. A cogo di tan? I mana ɲininka k'u den tɔgɔ de o b'a fɔ ko walayi n t'u dɔn. To kɔrɔ jira k'a ka ca o la dɛ. A ka ca koyi. A ka ca. Bon komi ni denkundi de bɛ kɛ wa sini. Kuma Ala ka sini jira. Amina yarabi. Inshallah ne yɛrɛ bɛ yen nɔ. Bari o sɔ ko ti bɔ foyi fɛ. Cɛ parce que ne bɔra yɔrɔ damadɔ bɛɛ la. Olu yɛrɛ kɔni m'a fɔ k'a bila da foyi la ko Ala ka sini jira n na. U bɛɛ pɛrɛ bɛ sɔko in kama. A bɔ dugu in famana denkundi ma. Ne yɛrɛ ka pɔsi. Ɲɛ b'a la. Ɲɛ bɛ duloki in pɔsi la. A ti kɛ basi ye k'ale bɛ dɛsɛ dɛ. Nɛnɛ dumankɛ bɛ. I b'o fɔ dɔɔnin ya. Tɛrɛ t'a la. Ok n'an ka histoire dɔ an fa. Sɔrɔ an ka dɔgɔ an fa kun bɛ to ka histoire dɔ fɔ an ye. Cɛkɔrɔba. Ala. O histoire ye. Ne fa Yusufu. Ale donc aw b'a fɔ ne ma ko Saka Jara. Mais ale b'a fɔ ne ma ko Saka de. O bamanankan na ko Saka. Saka Jara ani Saka. Voilà, donc olu b'a fɔ ko saga de, bamanankanw tɛ kelen ye. Ah, o tiɲɛ, o tiɲɛ, o tiɲɛ. An ka maakɔrɔ ka kuma, Voilà. a n'an ka sisan kuma, kelen tɛ. Kelen tɛ fiyewu. Kelen tɛ fiyewu. Ɔ, ya. N'a kun ko a b'a fɔ ko saga, a b'a fɔ ko namu. N'i ye seri min k'i fa tewu, o y'a sɔrɔ an ka surafana kun ye su o su seri. N'i ye seri min k'i fa tewu, ko n'i girinna dɔrɔn, i ka seri min bɛ bɔ i kɔnɔ, ko kɔngɔ b'i faga sɔnni dugu cɛ. O bɛ fɔ anw ye de. A y'o fɔ ne depuis o kɛra ka ban, ne kun ye seri min dɔrɔn, ne kun bɛ wuli ka ɲuwari, ka ɲuwari, ka kogo minɛ, ka kogo minɛ, ka kogo minɛ, ka kogo minɛ dɔɔni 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 ka taa. O tuma ɲɛnamini tun b'i la o la? Ayi, e ɲɛnamini cogo di? O kɛkun de tɛ dɔwɛrɛ ye walasa seri kana se ka bɔ n kɔnɔ. Mais denmisɛnninya tɛ wa? Dugutigi yɛrɛ. Ala. Aa, yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, i bɛ se kabako kumaw la. O tuma o waati seri ni sisan seri tɛ kelen o la dɛ. Aa, u tɛ kelen dɛ. Aa, o bɛ se ka kɛ. O waati seri, o ni sisan seri, i b'a sɔrɔ o waati seri kun ka girin. A kun ka girin. Nka sisan ta ninnu, malo mana banna. A banna. I b'a dun k'i fa ka wuli k'i jɔ dɔrɔn a bannen. Pewu. Ayiwa. Komi baasi tɛ, an b'a kɛ ten, n'Ala ye sini jira an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Baasi foyi t'a la. Ayiwa. Inshallah. N bɛ sira ɲini o la. Awɔ. Ko Madu kɛ n ka kunna bila n ɲɛ. N'Ala sɔnna. O tuma. N'a ma dugutigi ka kunna bila n ɲɛ. Mun b'o la a b'o ye. O tuma e ni binakɔrɔba da jɛmɛ file kelen la o la. O ye olu ka soko. Ale yɛrɛ ko k'ale ta ye tasa kelen de. Wa an ti sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. An ka soko ka bon kojugu. Han? Aa, baasi tɛ. Ayiwa, k'an bɛn o la. Awɔ, k'an bɛn. N ko dugutigi ka kuma. Dugutigi a ka nin kuma ninnu dɔw. N'ale kɔni y'a kɔnɔ fa k'a sigi ka ban. Ah, Ala ka sini diya. E jugu ni sɔ dun kun fɛn na kojugu. Denkundi tɛ kɛ o ma ɲi dɛ, han? Alhamdulilayi. Alimami. Ah, u mɛmɛ dɛ. Ah, maa ninnu mɛmɛ dɛ. Ah, bi dun ma dugu jɛ depuis 6 heures tile bɛ bɔ. Sisan yɛrɛ depuis 6 heures tile bɛ bɔ. Halisa olu nan dɛ. Ah, e ti fɔ ka ɲɛ kɔni. N ko n y'a lase bɛɛ ma bɛɛ. N y'a lase bɛɛ lajɛlen. Binajan dun? O to yen. Binakɔrɔba? Ne fɔlɔla Binajan de la. Ah, alhamdulilayi. Binakɔrɔba ani Madu ka se olu fana ma. Ah, ka sɔrɔ ka n'a laban dugutigi yɛrɛ fɛ. Han? Awɔ. I y'a fɔ dugutigi ka ɲɛ? O to yen. Alhamdulilayi. A fɔra bɛɛ ye. Bon, u bɛna, u bɛna. U bɛna? U bɛna, u bɛna. Komi sisan yɛrɛ tile bɛ kɔn ka bɔ depuis 6 heures. I y'a ye wa? Inshallah, inshallah. N'Ala sɔnna. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Binajan. Ah, o baasi tɛ yen. Kɔni baasi tɛ yen. Awa. Binajan. Jamu mɔgɔw suma la dɛ. Mɔgɔw. A cayara kuma fɛ ka mɛn o. Ah, tiɲɛna mɛnna. A bɛ cogo di? N'a fɔra ko denkundi bɛ a teliya ka na an ka sɔko in kɛ, an ka sɔko in kɛ de. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Numukɛ. Madu. Alimami. Kɔri baasi tɛ yen? Mɔgɔw. Sisan tile yɛrɛ bɔ comme 5 heures. Binajan. Kɔni baasi tɛ yen? Ne bɛ kurusi la koyi. Ayiwa. O ye bi ta ye wa? Bi ma dugu jɛ o. Depuis dugu yɛrɛ jɛra, dugutigi ye dɛ. Dugutigi ye dɛ. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A yɛrɛ nalen dɛ. Alimami. Dugutigi. An tɛ se ka wuli ka maa fɔ. Awɔ. An fasaw tɛ sɔn. A n'o tɛ dugutigi mɛnna o. Soko bɛ fɛn min na o man ka mɛn dɛ. O man ka mɛn. O man ka mɛn fiyewu. Ya. Alimami. A bɛ ɲɛnabɔ, taa n ka sɔ kɔni b'a la. A bɛ ɲɛnabɔ, a bɛ ɲɛnabɔ. Inshallah, inshallah. A bɛ ɲɛnabɔ. A t'an bilasira. Dugu jɛ kuma mɛnna dɛ. A mɛnna yɛrɛ de. A A mɛnna. Dugu jɛ kuma mɛnna. Sisan tile yɛrɛ bɔ comme 5 heures. Fatiha. Ko Alifatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Fatiha. Ayi, an numu wa? An numu ta ye ci lase. An sen ka bɔ Fatiha la. Olu ta ye ci lase, olu sen tɛ Fatiha la. A da kan. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Alhamdulillah. Aya ko den tɔgɔ ko Kɛnɛkaraba. Ala ka baara dugutigi. Dugutigi ni tɔgɔ in ka di. Tɔgɔ in ka di yɛrɛ, tɔgɔ in ka di. Kɛnɛbara ko tɔgɔ in ka di. Ala ka ala ka ja. Ala ka bolo. Dugutigi. A ni denwura ye dugu la. Kɛnɛkaraba. O de ka ɲi. Dugutigi. Nin den nin bɛ cogo la nin bɛ sɔn ka dugutigi ka minɛ dɛ. Dɛmɛbagaw tile. Wala nin bɔr'olu de la. Inshallah inshallah. An bɛ laada lakile sisan. An bɛ laada lakile. A fɔ ko dɔ waati t'a fɛ ka se. Waati ma se. Sɔ sɔ. An nakun kɔni ye fɛn sɔ. Sɔ. Ne yɛrɛ n'a alimami b'i jɛ. Ne yɛrɛ n'a alimami b'i jɛ. Sɔko in n'u sera ka teliya. Aw ka sɔko kɔni ne Mamadu kɔni ka. Dugutigi. Ne bɛ dɔn waati min na dugutigi yɛrɛ. An b'a fɔra dugutigi ka denkuni bɛ yen. Ne ma sɔrɔ fana dun ne ma daraka dun. Ayiwa. N kalen n'Ala la. Ne yɛrɛ bɛ si cogo di hali ne ɲɛ ma ko fɔlɔ. Inshallah. E ɲɛ ma ko. N'Ala sɔnna. Baasi tɛ. Ayiwa ko k'a da jama tulo kan. Ko denkudi kɛra ko denkudi jara. Ko a bɛɛ ni baraji. Ko k'a da bɛɛ tulo kan. Ko denkudi kɔni k'a jara k'a y'a bonya. Ko k'a sɛbɛkɔrɔ bonya kosɛbɛ. Ko k'a fɔ a ka fara kan. Yɔrɔ Madu maa ɲɛnama don. Maa ɲɛnama don. Maa ɲɛnama don. Ko k'a da bɛɛ tulo kan. Ko nka ko sɔden ma tobi. Ko k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko sɔ ma tobi. Madu. Madu ko kɛra cogo di? Madu ko kɛra cogo di? Dugutigi. Madu kuma e tɛ jagali bɛ nɔ. Jagali bɛ cogo di? A ka sɔ tobi i den bɛ ka dumuni na fo nin ma sɔ. Fo nin. Dugutigi Ayi non o den ye ɲamaden. Ayi dugutigi. Dugu in kɔni kɔni a kaba kɔni. Dugutigi a na ko. Dumuni kɔni na kɔni n'i ma sɔ tobi dumuni na. N'i ma sɔ tobi dumuni na dɔrɔn o den ye ɲamaden. A tɛ a den tɛ. A den tɛ n k'ale la a den tɛ. Ko tarawelelaka don maa ɲɛnama tɛ. Kabini ne y'e ye e yɛrɛ tɛ maa ɲɛnama ye. A den tɛ. Dugutigi kɛlɛ wa. Ne bɛ taa ne bɛ taa. Ne de den ye ko jumɛn karaba? Ko jumɛn karaba dugutigi? Kɛnɛ karaba. Hali nin de ye jala karaba ye. Nin dɛ. Dugutigi deli sa. Dugutigi. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna taa min fɔ nɛ ye o. K'a fɔ ko ne bɛna taa fɛn de fɔ sɔrɔso k'a fɔ nɛ ye. Walayi walayi ko n'i ma ne tɔɲɔ n ti yafa i ma fiyewu walayi. Madu Ala kɛ ne yafa i ma dɛ e den tɛ yan. Hali n'a y'a pan a ti kaba minɛ. Walayi a bɛ sa se se ka sɛfan. Wa ne taara dɛ walayi ne ti yafa i ma fiyewu walayi Madu. E cɛkɔrɔba ne taara a bɛ kɛ cogo di? Ala kana yafa i ma fiyewu. Kuma yɛrɛ tɛ ne da o. An solila ka na ne ma daraka dun ne ma tilela dun ne ma surafana dun. Mamadu kana kasi sa. Walayi e den kɔni sɔforo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala kana ɲɛ d'a kan. A fɔra yɔrɔ o yɔrɔ ko denkuni ko sɔ bɛ Ala kana bɔ k'a bɛn e k'a ta don ye. An t'a da f'i ma fiyewu Ala ka den kɛ namara ye. Mamadu ko ten. Ne bɛna diya i ye n tɔɲɔ dɛ. I ye n tɔɲɔ bi i ye n tɔɲɔ sini. Han ka soli ka na i ka dumunikɛyɔrɔ la sɔ ma se ka sɔrɔ i ye n tɔɲɔ dɛ. I ni di Ala kana ɲɛ suma. Ne taara. I ye n tɔɲɔ dɛ. Alimamu kɛra baara ye dɛ. Kana maga ne na. Cogo di? Ne de ma e ka nin ko in faamu. Ne yɛrɛ alimamitɔ ne yɛrɛ alimamitɔ. Ne wulila bɛn ye depuis 5 heures ka na n sigi yan. Fo 6 heures à 7 heures. Tile bɔra k'an to yan. I ma bɔnbɔn da ma ye tiɲɛ. Mais sɔɔni kelen sɔ dɔɔni e k'o tobi e ma se k'o kɛ. Han? E yɛrɛ e kan ka gɛn ka bɔ dugu de la. N bɛ tila ka se dugutigi fɛ yen an bɛ nin kuma e bɛ bɔ dugu de la parce que e tɛ dugu ka ɲɛtaa fɛ e bɛ ka dugu de segin kɔ. O yɛrɛ kumakan yan. Ne tɛna e yɛrɛ lamɛn bilen. Jeliba ninnu fɔ de don. An bɛ se dugutigi fɛ yen e bɛ gɛn ka bɔ dugu la. Ni bɛna kɛ ni Madu ka dugu bila cogoya ye. O man ɲi dɛ. Na n ka fɛɛrɛ kɛ sinon nin ma nɔgɔ fɔlɔ dɛ. Madu e ye min k'anw na a ti bɔ an kɔnɔ fiyewu. E ka nin denkundi kelen in tɛ yan a bɛ kɛ ko wɛrɛ ye yan o. Cogo di? Anw taara e fɛ e dɛsɛra ka sɔ tobi an ye e dɛsɛra k'o kɛ. Sisan e bɛ na ne jɔ kare kɔnɔ k'e bɛna manamanakan fɔ ne ye. E yɛrɛ lamɛnni kan tɛ bolo i lamɛnni kan ne bolo. Cɛkɔrɔba o ɲɛnabɔra sa. A ɲɛnabɔra? Komi ne de tun bɛ fili la. Awɔ sɔko in tɛ a ɲɛnabɔra. Ko a ɲɛnabɔra ko a ɲɛnabɔra. Wala. Han? A ɲɛnabɔra o. O baara banna pewu. Pewu. Walayi. Kuma fɛn y'i ci dugutigi ma. I ka se ka mɔgɔ fɛ an bɛ se ka dɔnkili kura cogo min na komi sɔko ɲɛ sɔrɔ la i ma ye an ka se ka ko in tɔ dafa quoi n tɔgɔ da i n'a fɔ komi ne yɛrɛ ne Madu tun bɛ fili la i ma ye fili kɔni bɛɛ sɔrɔ. Ayi o ye diyagoya ye o ji min b'a kɔni o ni fili ti ban o ye diyagoya ye. A bɛ n'a fɔ kelen i kɛ pewu n bɛ don bɛɛ ka kelen kelen. O bɛ sɔn ka diya dɛ. N bɛ sɔn ka fɔlɔ dugutigi fɛ yen o. O yɛrɛ de ko don. N bɛ taa bɛɛ ɲɛnabɔ. Ne b'a de bɛ nin kɛ. Sɔko ye a tulu cayara yɔrɔ. A tulu cayara. A cayara kosɛbɛ. A kɛfɛn bɛɛ ka ca. Buru b'a la. Buru b'a la. Buru b'a la. A banna. Jaralakaw kɔni dugutigi ni binakɔrɔba olu bɛɛ ko k'olu mago bɛ tasa kelen kelen la. I y'a dɔn nin ko tigɛ ko den bɛɛ b'i ta fan sɔrɔ. N'Ala ka jɛ ye. Ɔ sisan n bɛ s'u ma ye. Kana siga fiyewu n bɛ du bɛɛ kan ka ci ɲɛf'u bɛɛ ye n'Ala ka jɛ i y'a faamuya i kɛ pewu an m'a kɛ ten o la i y'a faamuya k'an bɛ o la. Salamu alaikum. Alaikum salam dugutigi. Dugutigi. An kɔni an tɛ se ka bɔ a nɔ na. Madu kɔni bolo ye jumɛn ye tuguni? Dugutigi ne yɛrɛ kɔni ne sigi bɛ ka Madu kɔnɔ ne Madu kɔni y'a wele k'a kɛ fɔlɔ ta ɲɔgɔnna ye. Ne bɛ ko kɛ ne bɛ ko kɛ dugutigi. Sabali. Ayiwa an ka sigi k'a lajɛ. Salamu alaikum. Dugutigi. Madu barika b'i la. Alimami ne ko ye mun fɔ? I y'a fɔ ne m'a fɔ n ko den n ko dugawuden don. Walayi i y'a fɔ n ko barikaden don. N m'a fɔ n ko den bɛ taa i y'a fɔ a banna. Walayi i y'a fɔ. A filɛ nin ye ne dugutigi kumakan yan. Dugutigi de an bɛɛ dɔ fɔ yan. Madu an k'o k'i ka ɲi. I den hali n'a y'a fɔ a bɛ kaba minɛ. A b'a minɛ. N'a tɛgɛ ta dɔrɔn a bɛ yɛlɛ kaba la. A ka ɲi. Sɔ. A ka ɲi. Baara in taabolo kan. Madu. Alimami i tun kɔlɔsi in jɔ. A dugutigi kɔlɔsi in jɔ. Wurukɛ waati wurukɛ waati. Madu ka nin den hali n'a y'a pan ka cu i sɛ. Ayiwa karamɔgɔ ko ten ko gabugu kɔrɔ ni misiri. Awɔ. Kuma in ja alimami tɛ kɔlɔsi in bila. Alimami kɔlɔsi. N'a ka kuma don. Gabugu ye misiri dan yɛrɛ. Min bɛ taa. Madu hali lɔgɔ bɛɛ bɛ se ka bɔ ne dugutigi ta. Madu Ala ka den ka. Nɔnɔ nɔnɔ kaba ne b'a. Dugutigi tɛ la. E ka sabali cogo di la mun kɛra? Ayi a bɛ taa n deli feere n bɛ taa n'a ye so a bɛ taa n deli. A bɛ taa n deli n ka so de. Ne fara kun a bɛ n deli. Ne bɛ tɛgɛ fa tɛgɛ fa tɛgɛ fa. E bolo da dusu. Tɛgɛ fa tɛgɛ fa. Dugutigi. Fila ye fila dugutigi. An ka dumuni kɛ an ka dumuni kɛ. A fɔ Binada ka dun ka ɲɛ dɛ. Sɔ in A tɔ kan. N'a ja b'a la. Madu. N'a ja kɔni. Bina wari bɛ de ko ka. Madu a filɛ nin ye a y'a faamu. Ayi a den kɔni. E fa y'a faamu. A den y'a yɛlɛ sanfɛ. Ne sɔ ma tobi den la dɔrɔn. An ka mɔgɔkɔrɔbaw ko ko ni I den i den i den n ye dutɛrɛ fila d'a ma. E ti bɔ a kunna wa? Boyi dutɛrɛ tɛ Dutɛrɛ den mɔgɔ bɛɛ b'a kɛ. Don o don duuru bɛ ka di don o don warimisɛnnin bɛ ka di. E b'a yɛrɛ k'a maa sɔn. An bɛ sɔn e b'a fɔ k'e b'an sɔn. Nin tɛ kunba nin tɛ kunba n'i y'o fara ɲɔgɔn kan k'o bɛ kɛ kunba kelen ye. O ye tiɲɛ o ye tiɲɛ. Ne y'o fara ɲɔgɔn kan de ka dutɛrɛ san dutɛrɛ naani de bɛ tɔgɔ la. O ye tiɲɛ. Dutɛrɛ tɛ yen o ye ten. Numukɛ e ta ye sɔ duman ye. An ka dumuni kɛ an ka. Dugutigi O ma fisaya min ye jara ya. I ka falimusonin bɛ se k'o di Madu ma o. I ka falimusonin. An jaralakaw tɛ ka kuma ka tɛmɛ e b'a fɔ k'e bɛ kuma. Yɔrɔ la n'a bɛ taa foro la n'a bɛ sira a ka wotoro la. A n'a nun bila o kɔnɔ dugutigi. A ko Madu ko ne y'o fa ka sɔ foro kelen d'a ma. Ne y'o fa ka sɔ foro d'a ma. Den kɔni nin den kɔni. Nin den. Ne nana ma ko kɛnɛ karaba. Kɛnɛ karaba. Ala k'a kɛ kɛnɛ karaba. Den n'a tɔgɔ bɛ ɲɛnama. Sɔ tulu b'a la dɛ. Tulu bɛ sɔ. Den kɔni barika de bɛ den na. Barika de b'a la. An ka sɔn an ka sɔn. B'a dɔn nin kɛra dugutigi yɛrɛ ye. Kosɛbɛ. K'i kun bɛna dugu bila dɛ. K'i kun bɛna dugu bila. An ka mɔgɔ la silamɛya la. Sɔ in. Fili yɛrɛ kana jigin Madu la ko fili yɛrɛ de kun ye sɔn. Madu. Wallahi. Madu ko in a faamuya la sa Madu. Alimami a dun. Alimami a dun. A dun. Inshallah. Yɔrɔ yɛrɛ la numu de ko ko. An b'Ala fo k'a barika da. Ko jaralakaw bɛ sɔ ka sɔ tuluma jaralakaw bɛ sɔ ka sɔ tuluma tuluma labɔ sɔ tuluma. Mukɛ. Mukɛ. A fɔ dugutigi tiɲɛ ye dugutigi ye nka a kana tɛgɛ fa dɛ. Madu i ka ɲi. I ka ɲi kojugu. Ne de m'a to sɔ tobi la wa? I den a den ka ɲi. Madu ka ɲi. Madu. Ne de m'a to sɔ tobi la wa? Ɔ e b'i tɛgɛ fa cogo di? Madu Madu kɛlɛ Madu kɛlɛ sɔ la. A bɛ wuli dɛ. A ye sabali a ye sabali. Nura a bɛ wuli dɛ. A ye sabali. Ne bɛ taa. Ne ka sabali. Non a ka nin digi. A ka n deli fɛ yen. A y'a to n ka taa ni sɔ ye. A ka n deli n ka so de. Ne ka sabali ne ka sabali ne ka sabali. I tɛgɛ fa i tɛgɛ fa. Ɔ a daminɛ an ka dumuni kɛ. Ala ka barika don den la. Ala ka den taa ɲɛ. Den kɔni a taara ɲɛ ka ban. Ala ka den ala ka den kɛ ala ka Ala ka kuma ka sɔrɔ a ma taa. Ala ka den kɛ Ala ka kɛ ka Ala ala kana kɛ ala kana kɛ cɛden si ye. Ala kana kɛ cɛden si ye. Koko tala Cɛ koko tala ye. Koko tala ye. Ala kana kɛ cɛden si ye. Ala kana kɛ cɛden si ye. Kulubalakaw in den ya. Route ma ɲɛnama ye. Ala kana k'o si ye. N ko jaralaka kelen kelen b'o kɛ. Awɔ. A caman ye kulubali yɛrɛ. U taara muso ka pipiniyɛri bɛɛ kun e ma b'o kalama. Madu kalama.